nka n'i y'i jigi kɛ maaw ye i bɛ mɛn kɔfilɛ ɲɛfilɛ la dɛ don o don i bɛna fɔ est-ce que u tɛna n dɛmɛ sini est-ce que u tɛna nin kɛ n ye sini u tɛna nin kɛ ne ye sinikɛnɛ bɛɛ lajɛlen ni su minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ fo k'aw waleɲuman dɔn bi ye juma ye tubabukalo tile 27 octobre an b'ale la san 2023 Danaya TV maaw an b'u fo k'u waleɲuman dɔn min ye Kabala TV ye an b'olu fana fo an taama ɲɔgɔn na an baarakɛ ɲɔgɔn na an fila ni ɲɔgɔn n'o ye Misabugu 24 ye k'olu fana fo k'u waleɲuman dɔn an tɛ ɲinɛ an yɛrɛ kɔ n'o ye West Afrique ye Africa Media maaw k'olu fana fo dɔnni wɛrɛ bɛ yen tuguni Majura TV an b'olu caya ɲɛgoya dabila ta t'a fɔ n ka fini ɲɛna ko Burukinabew de ye nin aw yɛrɛ kɔni bon ni mun ye Mali fini sɔrɔ u b'a fɔ ko i ka fini ɲɛna Burukinabew de ye nin ja muso jɛkulu dɔ bɛ Wagadugu ko muso minnu bɛ yen n'olu ma se ka don faso baara la fiyewu sari u ye kɔnkuru kɛ u m'a sɔrɔ u yɛrɛ tɛna ka sin ka ɲɔgɔn minɛ ten ka fara ɲɔgɔn kan ka jɛkulu sigi ka fini dilan de daminɛ u yɛrɛ sisan sa bon ala ma bɛɛ da kɔnkuru kama o ala ma bɛɛ da biro kama olu de ye nin dilekinin jan donc Misabugu yɛrɛ bɛ k'i ɲɛ jugu bɔ ne t'a dɔn ne bon n b'a bɔ sa a ye na ni Mali ta dɔ ye sinon ninnu y'u débrouillé u yɛrɛ ye de n yɛrɛ b'u fo u ka ɲɛmaa n'o ye Fatimi Kiye ale ye Joseph Kizerbo mɔden ye Thomas Sankara fana balimamuso fana b'a kɔnɔ n'o ye Sarata ye ka taa se Marceline Dabire ma Kɛɲɛba Dangele u ye caman kala ka d'ale ma dɛ don o don tun bɛ kura kelen kelen ka d'a ma ale ni fini ma taa o nk'ale ni complet fila ale ɲɛna k'an bɛ taa dɔrɔn k'an bɛ segin o dugusajɛ a yɛrɛ kɛra avion yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ n ko cɛ i bɛ ɲani yan dɛ bi su in na an nisɔndiyalen don ne delila k'a fɔ aw ɲɛna n ko aw kun jɔrɔlen n ko jɔrɔ tɛ ne na Mali ko ye Ala ko de ye baarakɛyɔrɔ in EDM syndicat n y'u ka kuma mɛn bi cɛ n'i bɛ kuma a jateminɛ i bɛ ka min fɔ kuma tɛ n'aw cayara kuma na u kumana fo k'u yɛrɛ coro mɛ ne b'u fo Ala ko tiɲɛ mɔgɔ mana fɛn fɔ cogo o cogo i bɛ tɔmɔta dɔ sɔrɔ a la syndicat mɔgɔw ye kuma dɔw fɔ olu ye tiɲɛ ye wari tɛ EDM na o ye tiɲɛ ye olu yɛrɛ niyɔrɔ sigilen don a kɔnɔ o ye tiɲɛ ye wa a ka di olu yɛrɛ fana olu denw ka se ka EDM ta k'a dilan ka ɲɛ o fana ye tiɲɛ ye n'o tɛ a tɔ wa ninnu kɛtɔ bi ninnu a bɛ gɛlɛya dɛ komi u ma anw wele an ye min mɛn mɔgɔw ka bɔlɔlɔ sanfɛ u m'an wele dɛ syndicat mɔgɔ si tɛ yen ko min bɛ se ka fɔ k'a ye Jani wele ou bien ka Keba wele ou bien ka ne wele a tɛ yen donc ayiwa Misabugu fana ko k'olu ma wele nka anw ta man gɛlɛn an b'an fɛla fɔ a la u ka conférence de presse ɲɛna yɛrɛ de fo ka taa fɔ a ɲɛna u kumana fo k'u yɛrɛ coron tuguni ko maa tɛ kuma f'i ka malo n'i ma kuma dɔrɔn i tɛ malo parce que maakun mɔgɔ si t'o kɔrɔ dɔn mɛ nin bɛɛ kɛ kun ye a ka se ka ɲɛ de parce que mo tilen k'o de fɔ yan dusukun ale ti ko kunberekun mɛ n'an tilara nin na komi bɛɛ kumakan mɛnna sisan minisiri kumana syndicat kumana mɛ ne t'a dɔn vidéoman ye fɛn fɛn kɛ énergie syndicat la u da tugu da yɛlɛ ko vidéoman tiɲɛ yɛrɛ la bi u ma tɔ to vidéoman na bi mɛ an b'u fo baara u ye baarakɛlaw wele u ka baara kɛ u hakili ka sigi u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ o énergie kɔnɔna na o ka ɲi nka an bɛ min f'u ye n'u ma foyi kɛ u k'u hakili latigɛ parce que appel bɛna daminɛ appel bɛna daminɛ n ye kuma dɔw m'u da bi
olu kuma o bɛ mɔgɔ jigi sigi baarakɛyɔrɔ la anw m'a ta nka minnu y'a ta olu kuma anw kunna n'aw yɛrɛ y'o dɔn aw ko a dɔ wɛrɛ tɛ kɛ aw sigilen fana ɲɛna tuguni o fana ka ɲi mɛ ne bɛ min f'u ye u ye ko in bɔ a minɛn de kɔnɔ anw ko de minnu bɛ ka anw bali anw tɛ ka kuran sɔrɔ n'u bɛ ka yuruku minisiri bɔra k'olu de kɔ bɔ fiɲɛ na sandika kan ka tɛgɛrɛ fɔ o de la fɔlɔ anw ko ten de an ma dɔwɛrɛ fɔ ka tɛmɛ o kan dɛ sandika k'a dɔn k'a fɔ ko min o tɛ se ka kɛ u ka yafa ɲini mɔgɔw fɛ parce que olu de ye baarakɛlaw ye yen hali o yafa yɛrɛ ɲini cogo c'est comme bon comme ko an ka yafa ɲini an bɛ yafa ɲini bon mais a faamuna on ont compris n ko nisɔndiyalen don su in na kunun sɔrɔ ne ye kuma fɛn fɛn fɔ yan n bɛ se k'a fɔ bi alihamudulilayi gouvernement ye a dɔw ta ba la an y'an da don concours sɛbɛnko kuma na denmisɛnninw ka baarako gɛlɛya an y'an da don o la yɔrɔ u bɛ ka recrutement kɛ armée la sisan fonction publique fana u y'o fana annonce kɛ bi k'o fana bɛna kɛ Mali fan bɛɛ Musabugu ni ninnu bɛɛ banna n'aw ma baara sɔrɔ ne da t'aw ka baarako kuma na dɛ nin sɔrɔdasi baden ni nin polisi ni sapeur pompier bɛɛ ka taa a sigilen ɲɛna fɛn force spéciale yɛrɛ fana b'a la n'i yɛrɛ y'i tɛgɛ ka di i bɛ se ka taa i garisɛgɛ filɛ nka n y'a mɛn k'olu ka physique olu o tun jura mobili ye dɛ a cɛ bɛ fɔ exercice kɛyɔrɔ la olu ta in na dɛ n y'o mɛn u da o fana b'a la force spéciale o fana taliw b'a la donc su in na an tɛna mɛn kuma na an tɛna mɛn ka da kun min kan parce que kunnafoni min b'an bolo olu ka teli a fɔ ko brève tɛ ko mɛn ta ye ale bɛ teliya fo mɔgɔ ka tila ka ɲininkali kɛ ko cɛ in kumana bi wa an b'ale kɛ ten negro n b'a fana fo a fana bɛ tiktok kan kamalen saramani wa a bɛ s'a ka baaranin kɛcogonin fana na a b'an layɛlɛ sufɛ kosɛbɛ nka a b'an ka crédit ban amadi kalabanci n b'a fana fɔ a n'a ka motoba a fana n yɛrɛ kɔrɔkɛ n'o ye jobala ye ale b'a jobalatize de ka shiko k'ale fana fo très bonne nouvelle ani très urgent Segu Tunkara n b'a fana fo nin kɛnɛ in kan yan n tɛ ɲinɛ neutraliser ni Gandi le malien kɔ ka taa se n yɛrɛ dɔgɔkɛ ma n'o ye Amara Sila ye Badilabugu maa cɛsirilen don fasoko in na k'a bɛɛ fo k'a bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn finitigiw ka kibaruya la olu mun tɛ ka sunɔgɔ u tɛ ka da u bɛ wuli ka jɔ la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na u ye kibaruya di bi k'u ye baara dɔw kɛ dugu ma ani sanfɛ o baaraw y'a to nin kalo in tile 16 kunungo bamancikɛ walekɛba 30 u y'olu bɔnɛ u nin na min ye u ka pick-up ye ka se ka olu minɛ an'u ka marafafɛn caman baden ka se k'u boloda o kan o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Gawo ale masurunan na o nɔgɔnin kelen in fana fɛ hali bi kunun kelen in na u y'a yira k'a fɔ k'u ka mɔmɔli dɔ leere fanfɛla la Ninjugawale ni Bamancawale kɛba 15 ɲɔgɔn na u sera ka olu fana bɔnɛ u nin na k'u ka motow k'olu jeni ani maramafɛn wɛrɛ minnu b'u bolo ka se ka u tɛgɛ da olu kan finitigiw y'a yira ko bi juma kalo tile 27 u ka wulikajɔ dɔ senfɛ ɲɔnɔ mara la o y'a to u sera ka Ninjugawale kɛba maa 2 k'olu bɔnɛ u nin na min ye u ka ɲɛmaa 1 ye o fana bɛ o ko in senfɛ moto 2 ani maramafɛnw n'u bɛ kibaruyaw di ni mun ye u sera k'u tɛgɛ da olu kan armée ko a b'a yira bɛɛ lajɛlen na a bɛ baara min na Mali kɔrɔ n'a tile bi kɛɲɛkan ni baba ko u bɛna n'a yira maaw la ko k'a fɔ ko da ka sunɔgɔ tɛ yen tuguni wulikajɔ min bolodala n'o ye jamana kɔnɔna minɛn bɛɛ lajɛlen faratɔ ye ɲɔgɔn kan k'a lakana k'u bɛna o de kɛ halisa k'o sinsin ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ finitigiw y'a yira fana kunun ko min ye Bamanciwale kɛbaw ye u kun ye wulikajɔ belebeleba dɔ boloda ka ɲɛsin Gawo kan ale ni ANEFIS ma
ala ni u ka wulikajɔ sababu u tun ye mobili minnu bila o sira kan min ye droniw ye ale ni an ka albatrɔsiw olu sera ka olu mobiliw bɛɛ lajɛlen jeni a kɔnɔmaw k'olu fana bɛɛ lajɛlen to o ko senfɛ armée ko k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka faso dɛmɛ wa olu fana bilalen don baara min na ni o ɲɛmaa dalen don n'o danaya dalen don kan nin waati in na u bɛna n'o kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kidalikaw fɛ yen ko MINUSMA bɛ minancɛ la su ani tile wa o MINUSMA kelen a bɛ fana ka mobiliw fana kari k'u tiɲɛ u jɔlen ka nɛgɛkurubaw kɛ k'u fanw walon walon minɛn minnu bɛ yen n'u mago tɛ se olu ma u bɛ k'olu labɔ k'olu di duguladenw ma o bɛ ka kɛ Kidal o bɛ ka kɛ Gawo ale MINUSMA kelen ko ka citerne 17 falen taji la ko k'o d'ale ma k'a bɛ taa baara kɛ n'o ye Kidal armée ko olu m'o faamu sabula bi an bɛ yɔrɔ min na citerne 17 k'o bila sira kan an ka maaw ko tɛ se ka bɔ k'an da fɛ ko wa ko n'o ma kɛ olu MINUSMA k'u b'u ka kasa kuru ka bɔ Kidal kalo in tile 30 tile 31 olu tɛ min kalama ni fɛn ka ca Kidal bi o ye sɔrɔdasi ye min yelen ani min ma ye pankuru minnu bɛ kuluwo ni fɛnw na olu t'olu si dɔn armée ye Kidal quadriller de ka baara daminɛ min b'u kɔnɔ u k'a kɛ dɔrɔn ka bɔ ka kan lankolon to komi u y'o de kɛ fan bɛɛ sisan u tagala ye u bɛ fɛ k'u den ka boli ka taa ka minɛnw bɛɛ lajɛlen de to yen armée ko k'u y'u ka ci mɛn n'Ala sɔnna a ma fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛlen don yaasa finitigiw bɛ se ka don cogo min o labɛnw bɛ sen na parce que bɛn kun kɛra kan k'a fɔ ko kalo kura ye n'o ye novembre kalo ye o tile 16 u k'an ka Kidal ale k'an labila ka di Mali finitigiw ma nka an ɲɛ b'a la a bɛ ka taa sira min fɛ ninnu ka minɛn ɲɛnama n'u ka maa ɲɛnama tilancɛ bɛɛ lajɛlen bɔra Kidal ka ban u nalen n'u daga Gawokaw fɛ yen o de kɛlen don ka kuma caya tile 2 in na n'Ala sɔnna a ma anw fana ka finitigiw olu fana ko olu ye labɛn minnu kɛ n'u y'u senfa ka bɔ ni min bɔra a la jeliw n'o tigi la ma balima armée kɔni ko k'ale labɛnnen don a tigɛra sira o sira fɛ bi olu bɛ se k'o baara kɛ kunu an y'an da don kɔnkuruko kuma la yan an y'a gɛlɛya fɔ Sikasokaw y'an wele k'a fɔ an ɲɛna ko funanŋɛni dɔ ni tora Sikaso ta la a tɔgɔ ye ko Umaru Kanutɛ a kun taara k'a bɛ taa a ka sɛbɛn da ale kɔni a fatura an bɛ dugawu kɛ Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti na Ala k'o nɔgɔya ɲɛmaaw ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan min ye chef d'état-major général de l'armée n'o ye général de division Umaru Jara ye ko concours in a kun fɔra ko a sɛbɛnw dali bɛ ban nin kalo in tile 29 k'a bɔr'o la ka taa bila novembre kalo tile 3 la donc mɔgɔ minnu bɛna concours ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ u k'a bila u kunna k'a fɔ ko date n'o kun ye délai ye a bɔra octobre kalo tile 29 na ka taa bila novembre kalo tile 3 la bɛɛ lajɛlen k'i labɛn wa u y'a yira fana k'a fɔ k'a kun bɛ ka fɔ bɔlɔlɔw sanfɛ ko maa o maa ko ni diplôme t'i bolo k'i tɛ se ka concours in kɛ k'o kuma k'o fana ko ka bɔ a la bi ko bɛɛ k'a faamuya k'a fɔ ko bɛɛ bɛ se ka concours in bɛɛ kɛ hali ni diplôme t'i bolo nka fo n'a kɛra gendarmerie ye fo 9e année diplôme o ka sɔrɔ i bolo parce que olu bɛ sɛgɛsɛgɛli ni baara minnu kɛ ani sɛbɛnni min bɛ k'olu ka baara la kosɛbɛ o t'a to mɔgɔ ka ta ye k'a sɔrɔ i ma walan dɔɔni kɛ n'o tɛ ni gendarmerie bɔra a la a tɔ bɛɛ lajɛlen dayɛlɛn don diplôme b'i bolo diplôme t'i bolo i ka na wa o kun y'a yira fana k'a fɔ ko n'i bɛ se ka ye concours in na k'i kana n'i ka NIDA ye fiche individuelle walima carte d'identité nationale sisan ko o 3 tɛ diyagoya ye tuguni ni kelen b'i bolo a 3 la i lafiyara i bɛ se k'i ka t'i ka sɛbɛnw déposer k'o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ DIRPA ɲɛmɔgɔ ale ka kunnafoni di senfɛ bi n'o ye colonel major Sulemani Danbele ye ko fanga ka daw bɛɛ lajɛlen yɛlɛlen don kɔnkurukɛlaw ye fan bɛɛ fɛ sɔnnɔgɔyaw bɛna kɛ yaasa girin-girin minnu ni jama bɛ hi min kɛ yɔrɔw la u bɛna o fana lajɛ o bɛ se ka nɔgɔya cogo min dépôt facilité min bɛ se ka don o la a n'o baara ko n'o tɛ n'o bɔra a la fɛn fɛn b'u ka sɛbɛn kɔnɔ n'u tun y'o fɔ ko concours bɛ kɛ n'o hukumu kɔnɔna ye k'o tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sen kan DIRPA ɲɛmaa ale ye maaw wele bi lansara waati ka taa nin da u tulo kan a kibaruyaba ye min ye
concours dayɛlɛlen don maliyɛn bɛɛ ye hali n'o y'a sɔrɔ diplôme t'i bolo fo n'a bɔra gendarmerie ta la filanan ye min ye concours kun fɔra ko papiyew doni bɛ dan ni octobre kalo tile 29 ma a bɔr'o la ka taa bila novembre kalo tile 3 la wa fana papiye minnu bɛ yen n'olu 3 bɛɛ kun diyagoyalen don mɔgɔw kan a 3 la n'i ye 1 sɔrɔ i bɛ se ka t'i ka sɛbɛn ale da o tɛmɛnen kɔfɛ minisiri min bɛ fonction publique kunna ko ka kɛɲɛ ni musaka min b'u bolo k'u bɛna maa 800 ta Mali ale ka faso cakɛda baw la a bɛ f'o ma ko concours d'entrée à la fonction publique yɔrɔ minnu talen don o concours ko la o ye Segu ye o ye Kayi ye o ye Sikaso ye o ye Kulukoro ani Bamako ye wa ko nin yɔrɔ minnu fɔra ni maa mun bɛ i yɛrɛ tɔgɔ bɔlen i ka région tɔgɔ ma f'o la i yɛrɛ k'a lajɛ yɔrɔ min ka di i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn ye yanni tubabu kalo kura tile fɔlɔ cɛ n'o ye le 1er novembre ye concours ka se ka ye a ko kɛnɛ kan hakili la sɛbɛnko b'ale kɔni na ne ko k'e bɛ taa kɛ douanier ye douanier diplôme t'e bolo kɔni i tɛ se ka taa k'o ye dɛ ale ni armée tɛ kelen ye donc nin ye kibaruyaw ye ɲɛmaaw u ye kibaruya minnu bi ka kɛ ni kow cogo ye halisa finitigiw ka ko hukumu kɔnɔna na Tomikɔrɔbugu kan kɔnɔna na bi furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye colonel Asimi Goyita ye Sogɛli Kokala Mayiga ka taa fara colonel Maliki Jaw kan min ye minisiriw caman baden u tun bɛ école de police kɔnɔna na yaasa polisi commissaire élève minnu bɛ yen n'olu ka bɔli baara tun bɛ yen u taara o kɛnɛ kan a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye a tako 18nan ye promotion de commissaire de police ko a tɔgɔ a dara maa min na o ye général Alioune Badara Jamutene ye ala ka hinɛ a la sabula ale tun ye polisi maa mafalenba ye maa minnu filɛ nin n'u ka jalaw dir'u ma bi jamanakuntigi yɛrɛ ɲɛna n'u ye kalikan kɛ maa 232 min ye musow ye olu ye 34 ye a la wa u bɛɛ lajɛlen nana ka na kalikan kɛ jamana ɲɛmaa ɲɛna u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛ tali kɛ yɛlɛmaba ninnu donna an ka jamana kɔnɔna na sabula bi polisiw olu fana ye armée mɔgɔw de ye o de la u ka prestation de serment jamanakuntigi de bɛ a baaraw kɛ maa minnu tilalen filɛ nin ye min ye u bɛɛ lajɛlen dan n'o ka moyenne cayara n'u bɛɛ lajɛlen ta ye o ye Umaru Jara ye o ye Sunkalo Umaru Jara ye ale ka moyenne bɛnna 15,10 ma ale ye major de la promotion ye inspecteur général de police Alioune Badara Jamutene n'u ka promotion tɔgɔ dalen don a la baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Asimi yɛrɛ ɲɛna ani jamana ɲɛmaaw défilé yera a ko la fana ani démonstration min ye maaw nisɔndiya kosɛbɛ ka kɛ ni polisilakaw olu ka kow ye MINUSMA k'a ka minɛn dɔw bɔtɔ an ka jamana kɔnɔ jɛmayan fan fɛ ka taa Dakar ko bin kɛra olu ka bi maa caman ye mɔbili ninnu kɔni ja ta u jeninen fanfɛlaw la MINUSMA yɛrɛ ma bataki kɛ fɔlɔ ka kɛ ni o kow ye Gao marabolo kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko min ye drone ye olu kɔni tun ye wulikajɔ dɔ kɛ hakili la k'a fɔ armée ye o ko fɔ mɔbili 5 ɲɔgɔnna o tiɲɛna u y'a yira k'a fɔ k'u ka maa mafalen dɔ bɛ yen n'o ye bamaciwale kɛbaa mafalen dɔ ye k'o kɔni tun bɛ convoi ninnu kɔnɔna na nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ o jaabi ma se ka di kunun narakaw fɛ yen mototigi dɔ bamaciwale kɛbaa mototigi dɔ kan olu kɔni ye mugu wuli radio animateur dɔw la kelen ala y'u ka kalifa minɛ a la surɔ min ye an balimakɛ ani an terikɛ n'o ye Modibo Keyita ye ale ka radio so n'o ye radio Daɲɛ ye Daɲɛ FM Nara olu ka animateur kelen o ni tora o ko senfɛ an bɛ dugawu don kɛ ala ka ale dayɔrɔ sumaya sabula maa mun don a kun jɔyɔrɔ ka bon radio ko in na kosɛbɛ sisan an bɛna énergie di Mali ale kɔnɔna na yala an ka tila ka segin ka na Kidali ko in na parce que an tɛ se ka bɔ ale la o n'an ye énergie di Mali ta an bɛ segin dɔrɔn ka mɔgɔ hakili lajigi u k'a dɔn k'a fɔ ko groupe électrogène ko kuma minnu bɛ ka fɔ u k'a faamu énergie yɛrɛ de kɔnɔna na marché dira mɔgɔ ma électrogène 27 marché sɔrɔ a muso n'o bɛ baara kɛ énergie fana kɔnɔ o fana ye 3 sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen jenina a si ma se ka kɛ ka baara kɛ bi olu ka dɛmɛbagaw olu caman de wulilen don k'u jɔ an y'a mɛn fana ko opérateur économique olu fana wulilen don k'u jɔ baara daminɛ na an ko citerne 59 ko o de tununnen don
sisan a bɛ 100 kunkan fɛn na min bɛ ka ɲini sabula maa caman kɛlen don k'i ka citerne dogo wa min ye énergie yɛrɛ di Mali ye juru min b'a la bi o ye CFA wari miliyari 600 o de bɛ énergie la juru la bi juru min ni a sarali a kɛlen don ka bɛɛ lajɛlen kamana guwa wa n'i ye énergie ta k'a jate minɛ k'a fɔ ko Mali yɛrɛ sakɛ taji min bɛ don an fɛ yan o ye taji camanba min bɛ don an fɛ yan ko n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan maaw bɛ mun lasago n'o ye parti maaw ta ye énergie kelen ta ka ca n'o ye siɲɛ 2 o énergie min ta ka ca n'o ye siɲɛ 2 o fana bɛ don jamana tɛ sɔrɔ foyi ko kan jamana bɛ wari min to yen pour que ka se ka énergie la don o bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fo CFA wari miliyari 150 ɲɔgɔnna san o san o min sen tɛ CFA wari 300 la n'o kan ka kɛ recette ye ka kɛ ni taji ninnu donni ye k'o bɛɛ bɛ kɛ halisa maaw bɛ min nɔfɛ o tɛ ka se ka sɔrɔ nka an ka tiɲɛ nin fɔ bi tile kɔni kuran bɛ k'a basigi fɔlɔ bon énergie dun tɛ min fɔ o y'a tanuni de ye ni turu tanuni na dɔrɔn o bɛ dibi don i la ala kana an ta k'o ye bi su in na ko n'ala sɔnna ma fana sɛgɛsɛgɛli minnu bolodalen don énergie di Mali ale ko hukumu kɔnɔna na ko pôle économique kan ka maa caman wele dɔgɔkun nataw la a dɔw daminɛra bi olu jaabiw an ma se ka olu sɔrɔ fɔlɔ nka ko maa kana bali nin ko in kana bali maa la dɛ parce que an ka jamana kɔnɔ société entreprise belebeleba minnu tun bɛ Mali kɔnɔ ICOMA IMPP Tababisi Bamabisi ITEMA Comatex hali CMDT waati dɔ la ninnu bɛɛ lajɛlen gilingɔlɔ na furancɛla fanga nalen ale sera ka IMPP wuli ka Comatex wuli énergie bɛ nimakara min na bi ni fanga tɛ san b'a sɔrɔ a taara wa hali CMDT b'o o cogoya la ko Mali baarakɛyɔrɔba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ mun de la dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ ɲɔ ɲɛ ye k'a sɔrɔ maa si tɛ se k'i bolo da u kan ko mun de la maaw b'u ɲɛ tugu a kan sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko baaraw tɛ se ka ɲɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ bi énergie yɛrɛ syndicat maaw u bɔra k'u ka kibaruya di u ye mun fɔ gɛlɛya o gɛlɛya bɛ énergie kɔnɔna na u y'a bɛɛ lajɛlen lakodɔn degun minnu bɛ yen olu jɔyɔrɔ ye min ye olu se ye min ye u dan ye min ye wa u y'a yira fana k'a fɔ ko ni nin bɔra a la olu tɛna na u sigi maa kana i sago kɛ énergie kɔnɔna na ko nin de kan ka kɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen hamina ye n'i bɛ baarakɛyɔrɔ ka hakɛw tɔpɔtɔli fɛ wa ko bi ko n'an ye énergie lajɛ tancogo in na ko min wulilen don a ko la ko a ko ka ca sabula fanga caman de tɛmɛna n'olu ye maaw kɛ ɲɛmaaw ye ka dunko juguya ni yuruguyurugu sinsin ko baara min wulilen filɛ nin ye ko Asimi k'a ka dɔ fara a ka cɛsiri jala kan sabula nin waati in na maa tɛ maa la minnu tɔgɔ bɛ nin ko in na n'a ko senna a bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ o de la ko jamanadenw k'u labɛn n'u ko ko yɛlɛma u yɛrɛ k'u jija u kana tila tuguni ka wuli k'a fɔ an kun t'a dɔn ko karisa b'a la a y'ale mago to baara min bɛ yen n'a dira ni sariyatigiw ma n'u bɛna n'a daminɛ dɔgɔkun nata ko bɛɛ lajɛlen k'u to yen k'u ka baara kɛ ni maa min nɔ minɛna o ka taa wele jaabi n'i ye min dun i ka sɛgɛsɛgɛ kuma tɛ bi ni maa o maa ni tɛgɛ dara i kan n'i ko ko musaka t'i bolo sɔrɔ min kɛlen don i fɛ i ka nafolo min bɛ yen jɛkulu kɛrɛnkɛrɛn sigilen don min bɛ se ka o nafolo fana minɛ i la k'a sɔrɔ i bɛ kaso la yen hali bi min ye sɛgɛsɛgɛliw ni sariya taabolo kuraw ye sariyatigiw fana ka kɛ maaw ye maa minnu n'u tɛna n'a fɔ k'u bɛ a lajɛ k'a fɔ k'u bɛ nin ko in galamuti tuguni sabula o jɔrɔna fana bɛ maa caman na nka bi ni kura min fiyɛlen don Mali justice la ani denmisɛnnin kura minnu nalen don k'o kan ka maa hakili sigi sabula ko hali maa kun sigilen tɛ n'a ye k'a fɔ ko waleya minnu bɛ se ka kɛ ko o de bɛ kɛ bi ko jɔnni kun bɛ se k'a dɔn k'a fɔ ko sɔrɔdasi fanga la ko général 6 fo 7 k'olu bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ kaso la jɔnni kun bɛ se k'a dɔn k'a fɔ bi ko commerçant ba belebeleba minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'u caman taara damakasi kɛ k'a fɔ k'u b'u ka juru sara ko jɔnni kun bɛ se k'a dɔn bi k'a fɔ ko sɔrɔ ni musaka busoni siraw fɛ ko maaw yɛrɛ bɛ ka u ka sariyaw tile u yɛrɛ ye k'a sɔrɔ jamana ma se ka fɛn kɛ ko n'o sira kura minɛna baara bɛ ka kɛ ni o ye ko bɛɛ ka i diinɛ ni ŋaniya kɛ kelen ye yaasa nin ka se ka ɲɛ n'an b'a fɛ an ka lafiya an ka sini ka ɲɛ an ka jogo ɲumanya ni taa ɲumanw an k'olu k'an taabolo ye yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka ŋunan cogo min ko bi ye énergie ye sini bɛ se ka kɛ INPS ye a bɛ se ka kɛ CMSS ye a bɛ se ka kɛ Kanam ye a bɛ se ka kɛ bankiw ye a bɛ se ka kɛ ORTM ye a bɛ se ka kɛ Baramali ye a bɛ se ka kɛ cakɛda baden de ye an ka jamana kɔnɔ dunko juguya ni yuruguyurugu ɲɔ ɲɛlen don yɔrɔ minnu na ni faamaw kɛlen don k'u ɲɛ tugu a kan ko wa énergie bugɔra tɔw kana to yen dɛ
n'o tɛ a bɛ kɛ tɔ k'a jɛ ye sabula wolomali min ni bɛɛ lajɛlen sirannen don a ɲɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ taa wolo ko sugu minnu na o ye nin ye maa o maa bɛ yen ko jɔyɔrɔ b'i bolo ko i bɛ se ka nin baara ninnu kɛ i ka taa n'a ye i n'a fɔ minisiri Bintu Kamara y'a kɛ cogo min i k'i ka kiimɛliw kɛ k'i ka saradaliw kɛ yaasa min ye jamana ye a ka hakɛw ka don dondaw fɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka kɛ kelen ye wa ko min ye baara in ye a kana fɔ ko Asimi tile dɔrɔn don maa o maa i mana na i ka se k'a tɔ sinsin yaasa jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min nin ye fasiri ye hakili jagabɔkɛla minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ n'u olu sigilen don an ka kanw olu yiriwali la u ye min ci an ma su in na k'an ka se k'a da jamanadenw tulo kan k'an k'an cɛ siri n'an k'an bɛ dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛ n'an y'an bolo don buteli kɔnɔ k'an bɛ di bɔ n'an tilara an ka n'an nɛmu dɛ an ka taa an tɛgɛ ko safinɛ na aw ko ten dɛ ninnu ye bamanankan fɔlɔw de ye aya ni u ye min fɔ n'i y'i bolo don di buteli kɔnɔ ka di bɔ n'i y'a nɛmu n'i welela procureur fɛ i kana jigin maa la dɛ n'an bɔra nin na ko bi min ye Mali tajintanya min kɛlen don ka Mali sɛgɛn kosɛbɛ ko a fura bɛna sɔrɔ mun na Mali ye taji min san irisikaw fɛ k'o k'an ka na ko wa ko gouvernement ka wuli k'i jɔ k'o taji fana natɔ sɛgɛsɛgɛ dɛ ko n'o tɛ ko dɔw bɛ taa n'o ye yɔrɔ la an sigilen tɛ ni min ye bi ala ni énergie ka kurantigɛ sababu Gabriel Touré hôpital du Mali an ka furakɛlikɛyɔrɔ fɛn fɛn b'an ka jamana kɔnɔ ko baara gɛlɛyalen don a bɛɛ lajɛlen kɔnɔ min ye baaraba minnu bɛ yen n'olu tɛ kɛ fiyewu ni kuran tɛ oxygène n'a tɔw ko olu bɛɛ lajɛlen kɛlen don gɛlɛya ye banabagatɔw yɛrɛ kɛlen don ka degun sɔrɔ nka an y'a mɛn k'a fɔ ko bi tile kɔnɔna na ko alihamudulilayi fɔra dɔɔni sabula kabini yɔrɔ dɔgɔtɔrɔso caman na fɛɛrɛw tigɛra yaasa kuran bɛ se ka di olu ma cogo min na wa min ye chirurgien ye olu kɔni kun kɛra chômeur direct ye ka ban o fɛn min tɛ taa kuran kɔ ni kuran tɛ i bɛ taa chômage la kɛ ka kɛ ni o waleya in ye motion de soutien CDM ka ɲɛsin ministre de l'énergie et de l'eau ma a ka kɛlɛ min n'a bɛ k'o ta k'o ɲɛsin maa minnu ko f'u ka jamana dafiri EDM ale kɔnɔna na collectif pour la défense des militaires CDM ko a bɛ ka nin waleya min filɛ nin n'o ye minisiri ka bɔli ye ka kibaruyaw di ORTM sanfɛ ko a bɛ k'a kɔlɔsi ko kabini nin mardi kalo tile 25 ko min ye mara min ye ko a bɔra télé la gɛlɛya minnu bɛ kurantigɛ ko la kurantigɛ kojugu CDM ko ale kɔni ale ka dɛmɛ bɛ minisiri yɔrɔ CDM ko k'a bɛ foli ni tali ta ka ɲɛsin minisiri ma a ye jafariyaba min sɔrɔ ka se ka wuli ka nin kibaruya ninnu di sonw jungojugu ni yuruguyurugu ni maa minnu bɛ n'u kɛlen ka EDM sigi a sen tabara kɔnɔ k'olu kɔbɔ fiɲɛ na ani u ka fournisseur jugu CDM a ko nin bɔli in senfɛ ko olu kɔni ka dɛmɛ bɛ mara min yɔrɔ yaasa a ka se ka nin baara in kɛ ka se fɔ a dan na minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka jamana yɛrɛ dafiri k'a to u to EDM kɔnɔna na u kana se ka sen sɔrɔ CDM y'a jira k'a fɔ ko min ye minisiri ye ani maliden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ko bɛɛ ka wuli ka madamu dɛmɛ nin ko in na yaasa min ye kurantigɛ banbali ye o bɛ se ka ban cogo min na Mali jamanadenw ma min ye Mali yɛrɛ a bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na CDM y'a jira k'a fɔ ko n'i ye minisiri ka kuma lamɛn ani autorité de transition k'olu bɛ baaraba min na an ka jamana kɔnɔ yaasa ka se ka gɛlɛyaw b'an kan ko k'a fɔ ko CFA wari miliyari 100 n'o ye dɛmɛ ye ko ka ta ka don taji la o ma sɔrɔ min ye CFA wari miliyari 6 a n'a buruburu 2 ye ko k'a fɔ ko ka don ko ka se ka groupe sɔrɔ ko o ma se ka jaabi di ko wa ko min ye nin ko in ye ko olu kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa bɛ yen n'i ye nin dunko juguya ye ni nin baara in kɛ jamanakuntigi a ka wuli ka jɔ kɛ yaasa jamanadenw ka hakɛw bɛ se ka dafa cogo min CDM ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko ka kɛ ni nin waleya cɛjugu in ye jamana yɛrɛ sera ka wariba minnu ta ka don nin ko in na min ye baaraw ye ka se k'a fɔ ko maaw sigilen don olu bɛ ka o bɛɛ lajɛlen latiɲɛ ko min ye baarakɛla minnu bɛ énergie kɔnɔna na ka taa se énergie yɛrɛ ɲɛmaaw ma ani maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baaraw kɛ ko olu de kɔni filɛ nin ye ka jamana ɲɛmaaw ka sɛgɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fu ye CDM ko k'a b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ k'a ɲini farajɛla fanga ɲɛmaa fɛ k'a ɲini ministre de la justice fɛ k'u k'u jija min ye nin kɛlɛba in ye ni nin musoba in bɛ k'o kɛ u k'a dɛmɛ yaasa a ka se ka jaabi ɲuman sɔrɔ Mali lafiyalen kɔnɔ CDM ko a bɛ syndicat mɔgɔw ani a bɛ syndicat mɔgɔw wele u ka minisiri dɛmɛ nin baara in na yaasa min ye énergie yɛrɛ a bɛ se ka wuli k'i jɔ cogo min na ka kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ni o bɛ kɛ jamana kunnawolo yɔrɔ ye CDM ka communiqué la hali bi ko mara min kɛlen don ka baara min daminɛ
ko u b'a ɲini a fɛ ko hakilina damadɔ bɛ olu b'o d'a ma ko a k'a jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen a ka enquête dɔ sigi sen kan ka maa o maa n'o sɛmɛ nin ko in na k'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa kube la CDM ko fana ko min ye dunko juguya ni yuruguyurugu ye ko u bɛna a fɔ ko justice mɔgɔw k'u ka wuli k'u jɔ k'o kɛlɛ ko avocat 2 ani huissier 2 ko olu kɔni b'o di ministre ma k'a k'o kɛ k'a boloma dɛmɛ olu ye dɔ tigɛ CDM ka kuma kɔnɔna na ko yaasa ka se ka dunko juguya ni barawu ni ko in bɛɛ lajɛlen ban ko olu kɔni u bɛna jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ wa min ye structure indépendante dɔ ye ko ka o sigi sen kan EDM kɔnɔna na yaasa jɛlenya ni tilennenya baaraw bɛ se ka kɛ cogo min suyɛni o kana se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya si la CDM ko k'a b'a ɲini maliden bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka wuli ko ka minisiri dɛmɛ nin baara in na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔ wa fana ko ka jamana ɲɛmaaw olu fana senkɔrɔma don yaasa maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka suyɛni nanbara si fɛn ye u bolo transition ka se ka mangoya cogo min k'o bɛɛ lajɛlen bɔ yen yiriwali ni taaɲɛ kuntalajan u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka o kɛ an taabolo ye yaasa an ka sɔrɔ baarakɛyɔrɔ olu bɛ se ka yiriwa cogo min CDM kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale sigilen don ka da la k'a fɔ ko min ye jamana kɔni o ka hakɛw tɔpɔtɔli ye ale b'o baara kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa fana ko min ye maliyɛnw ye ko an ye maa miliyɔn 23 de ye k'an ka wuli an ka Binu Kamara dɛmɛ a ka nin baara in kɔnɔna na tɔn ɲɛmaa n'o ye secrétaire général ye Yunusu Sumare ale ye tɛgɛ bila sɛbɛn in na ka kɛ ni o waleya in ye hali bi fanga ɲɛmaa Sogɛli Kokala Mayiga ale tun bɛ Sekukaw fɛ yen a ka tagama sen fɛ a taara bɔ komina kɔnɔna Comatex kɔmaw ye yangaw aw tɛ komina dɔn Sogɛli k'a taara ye a ye Comatex baarakɛlaw ye a ye jamana ɲɛmaaw ka wele lase u ma k'u k'u jija min ye Comatex ye a ka se k'i jɔ a jɔyɔrɔ la baaraba minnu kalifalen don a la jamana kɔnɔ a ka se k'o kɛ ka kɛɲɛ ni jamana ɲɛmaa n'o ye Asimi Goyita ale ka kuntilennaw ye o de la ko a b'a ɲini u fɛ u k'u jija cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na minɛn minnu filɛ n'u bolo ne u ka baara kɛ n'a ye ka ɲɛ Sogɛli ko k'a b'a ɲini Mali ekɔlisow bɛɛ fɛ k'u ka to ka fini kala u ka fini dilan Comatex la wa fana ko min ye baara minnu bɛ yen ni denmisɛnninw bɛ o kɛ n'o finiw n'o fɛnw k'u k'a bɛɛ lajɛlen kɛ Comatex k'a dilan k'a d'u ma k'o la ko b'a to Comatex ale bɛ baara sɔrɔ i n'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ y'a laɲini cogo min an ka fɛn minnu bɛ an yɛrɛ bolo an ka o kɛ an taabolo ye wa a b'a ɲini fana u fɛ u k'u jija u ka fini ɲuman gafe ɲuman gese ɲuman u k'o dilan fan bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa jamana ale bɛ se ka lafiya cogo min na min ye Sogɛli ye a kɔni y'a yir'u k'a fɔ ko n'u ye nin baara ninnu kɛ ko n'Ala n'a kira sɔnn'a ma min ye Segu komina ye ko a bɛna baaraw kɛ baara min bɛna jamanadenw bɛɛ lajɛlen kunna wolo jamana ale kɔnɔna na nin ye ko dɔ ye k'o kɛra Muntugulakaw fɛ yen Kalaban kɛra nin kalo in tile 19 kamalen dɔ ale si bɛ san 43 la a wolola Fanakaw fɛ yen den 6 de b'a bolo k'ale kɔni a minɛna sabula min ye maa tɛmɛsenna dɔw ye u y'a jira k'a fɔ ko dɔ tun bɛ fɛ ka a kantigɛ min ye kamalenin san 6 in kɔni ye u sera ka o minɛ denmisɛnnin tɔ ninnu ko olu kɔni ye 5 don fiɲɛ la denmisɛnnin 6 bali ko san 40 k'u b'o da k'o kantigɛ ko n'Ala kuma fara maaw kan ni cɛ yɛrɛ ye kule min kɛ a na ɲɛ ma ko nin y'a ka ko bannen ko lasa gardien tɛmɛsennaw maa minnu bɛ olu bɛɛ lajɛlen bolila ka na joona yaasa ka se ka funaɲɛni ale ni a tɔɲɔgɔnw ka nin bolo ka bɔ u bolo ko ni an b'an kɔlɔsi an yɛrɛ la bi ko wari ɲini ko jugu ko bɛ ka denmisɛnninw don ko bɛɛ lajɛlen na kɔkan kibaruya nasiraw la Niger bɛ degun kɔnɔna na embargo a bɛ ka jouer Niger sɔrɔ kan bi u ka ɲɛmaa n'o o ye Général Tchani ye a kun ye cidenw bila ka taa Togokaw fɛ yen ko Fɔri Ɲasime k'a lajɛ a ka kuma Alassane Dramane Ouattara fɛ u bɛ se ka musaka dɔ sɔrɔ cogo min na k'u ka bankuw la wari bila u ka bankuw kɔnɔ wa bi ko min ye Tchani ye ko maa caman bɛ k'a tɔgɔ tiɲɛ nka a bɛ cɛsiri ni baara mun na a bɛ ka musaka minnu kɔrɔkɔrɔ yaasa jamana yɛrɛ bɛ se ka balo cogo min ani maaw bɛ se k'u da dumuniw sɔrɔ cogo min k'o de bɛ k'a sɛgɛn juraw k'olu caman bɛ yen olu tun ye Bazoum ka maaw ye u kɛlen don ka wariw tigɛ u la nka ko n'Ala sɔnn'a ma ko dɛmɛ dɔw fana bɛ ka labɛn min ye taji minnu n'u kan ka olu feere don nataw la Faransi bolo mana bɔ o la k'o bɛ sɔn ka na ni fiɲɛbɔda ye ko nka ko Faransi fana kɛlen don ka kangari da a dafɛ duguw bɛɛ lajɛlen ye ni Mali ni Burkina bɔra a la
ko tɔw bɛɛ lajɛlen ko ala ka n'u ci u ka Niger fɛn foyi san. Embargo bɛ yen k'u kana fɛn san u fɛ. Ko jigisigiba yɔrɔ ye min ye Nigeriya nafolobatigiw olu ko k'u ti maa lamɛn. Mali fana kɔnɔna na Mali kan ka taji san u fɛ, Burkina kan ka san u fɛ, ko wa ko jamana wɛrɛ bɛ k'u den fana k'a san cogoya sugu dɔ la yaasa Niger ka bɔ nin degun kɔnɔna na. Ko n'o tɛ nin waati in na k'ali bankiw n'i taara k'i bɛ taa 100 ta k'a sɔrɔli ka gɛlɛn, kuma tɛ 20 ma. Donc Niger ko a bɛ nin degun de kɔnɔna na. Côte d'Ivoire kaw fɛ yen ko san wɛrɛ ko n'Ala sɔnna ma ko misiriw ni églises ko olu n'u ka compte financier di État ma. Ni jamana bɛ wari d'i ma n'i y'a dun i b'a fɔ i y'a kɛ min ye dɛ. San wɛrɛ Côte d'Ivoire misiri ni églises ko wari min bɛ d'u ma ko a bɛ don da min fɛ k'o fɔ. Américains ka Sénat ale ko a tɛ jɛn n'a ye fiyewu u ka sɔrɔdasi minnu bɛ Niger k'olu ka ta ka bɔ yen ko k'olu to yen k'olu tɛ bɔ yen ko sabula ko min ye fangadaraki min kɛra Niger ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn min k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo ko sɔrɔdasiw don ko Bazoum tɛ ɲɛmaa ye bi a tɛ ɲɛmaa ye sini olu Niger ni olu États-Unis ni sɔrɔdasiw bɛ baara la. Cotonou ale ko Niger ka minɛn foyi tɛ tɛmɛ a fɛ tuguni n'o ye u ka port ye ka na Niger kɔnɔna na. An y'a ye a mɛn fana k'a fɔ ko Nations Unies mɔgɔ 57 olu de bɔnna u ni na Palestine kɛlɛ senfɛ Gazakaw olu fɛ yen. CEDEAO k'ale tun ye welewelemada kɛ bi k'a fɔ k'u ka taa ɲɔgɔn ye dɔ kɛ u ka sɔrɔdasiw yaasa u bɛ se ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ cogo min ko jamana si ma taa wele jaabi Sokotokaw fɛ yen Nigéria yɛrɛ min tun y'a jɛrɛ sigi sen kan o fana ka fanga ɲɛmaaw an'u ka sɔrɔdasi ɲɛmaaw olu si ma ye kɛnɛ kan. Seko ni dɔnko ta nasira fɛ Salfu k'ale tun kan ka taa concert kɛ Kɔnɔwarikaw fɛ yen k'o bɔra a ma. Concert in bɔra a ma sabula Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na maaw wulilen don k'u jɔ k'u t'a fɛ Salfu ka taa concert k'u fɛ yen. Salfu n'a dɔnkili d'an yɛrɛ yan cɛw. FIFA a yelen don k'a fɔ bi ko degunba bɛ FIFA kɔnɔna na sabula ko procédure dɔ bɛ yen o kɛlen don ka FIFA ɲɛmaa n'o ye Gianni ni Infantino ye k'o b'ale kun kan sabula ko kibaruya caman bɛ yen o kun dira ka kɛ ni sɛgɛsɛgɛli kɔrɔlenw ye min kɛra Suissekaw fɛ yen ko bi ko min ye Ngilɛw ye olu wulilen don k'u jɔ ale ni nanzarala fédération ɲɛmaaw caman ko yaasa sɛgɛsɛgɛli ni ko minnu bɛ yen n'olu dogolen don dogodogola ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛ FIFA ɲɛmaaw fɛ ko k'a bɛɛ dankɛnɛmaya u kɛlen don ka procureur dɔ wuli Suissekaw fɛ yen ko yaasa Infantino a bɛ nin waleya minnu kɛ a ye minnu kɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen ko k'u bolo da a ko tiɲɛ kan ko sabula bi FIFA yɛrɛ kɔnɔna na nin sɛgɛsɛgɛli ninnu minnu kan ka kɛ min kɛra Suissekaw fɛ yen Américains kun delila ka min kɛ k'a jaabi n'a lawaleyaliw k'a tɛ taa fiyewu Infantino kɔ hali n'o y'a sɔrɔ u tun y'ale yɛrɛ sama ka bɔ nin ko in na sabula jɛkulu minnu tun bɛ yen ni olu maaw minɛna Platini n'a tɔw ko a yɛrɛ b'o jɛkulu kelen ale kɔnɔna na an ye kibaruya minnu sɔrɔ teliman na su in na ka da Outlook kan o de ye nin ye ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma sini nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o o ye midi ye ani Isa Sise bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ale bɛna na hakilinaw di an ma ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko n'Ala sɔnna a ma sini midi an na ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen ale sanfɛ Ala k'an bɔ su